kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kungan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kungan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga teke aw jugu sawo ye abada. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni jele ka ɲini ka da ma we an ka wuli ka jɔ n'an ka baara ye bamananw k'u ka kuma na ko an ka taa ko laban ye boli ye n'i ye ta k'a lajɛ an ka chef d'état-major général des armées bi kunnafoni an b'a daminɛ an ka finitigiw ye a jirala k'a fɔ ko a ka wuli ka jɔ n'a ka kunnafoni kɔni sira fɛ ko an ka finitigiw ye wuli ka jɔ kɛ le 15 février 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Nampala ko maajugu dɔ kɔni kuntugulen bɛ yen nɔ olu bɛ ka fɛn juguw labɛn ka ɲɛsin malidenw ani malidenw ka bololafɛnw ani farafindenw ani mali i n'a fɔ finitigiw ma wulikajɔ kɔni kɛra an ka faamaw fɛ ka ɲɛsin u ma ni maa ninnu kɔni k'u ka ko ban pewu wa a bɛ fɔ fɛn min ma ko mugujugu pɛrɛntan ka pɛrɛn kunna wa k'u ka ko o bila i n'a fɔ kɛrɛfɛ an ka chef-d'état-major général des armées a b'a ɲini ko malidenw bɛɛ lajɛlen kan k'an tigɛ ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ an ka fasodenw dɛmɛ fasodenw minnu n'u ka wuli ka jɔ n'u ka baara ɲɛsilen don ko ka fasodenw lakana ani n'u ka bɔlɔla hɛrɛw ani n'u ka bɔlɔla fɛnw n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali kurukara bɛɛ lajɛlen ka daminɛ tile bi fo kɔrɔn fɛ fo ka taa a bila bani ni baba ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min n'an ka finitigiw bɛ boli la bi min bɛ se ka to lakana ko bɛ se ka sabati cogo min na o de senfɛ chef d'état-major général des armées a b'a ɲini ko an ka malidenw bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigiw ma bɛ se ka to bɛ se ka u ka sago kɔni k'o sɔrɔ n'o de ye ka majugu daga bɔ an da la bamananw ko ka kuma na ko ɲɛ bɛ ɲɔ bugu mais ko ta kan b'a la an ka fasoba Maliba kalo laɔrɔmaba in n'an b'a wele ko sunkalo a kɔni bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ bi Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoni kɔni u bɔra ka bin suuro ka bɔ an ka minisiri yɔrɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don a bɛ fɔ fɛn ma ko diinɛ ko ani laada ko o ni a ɲɔgɔnna caman ma ni minisiriso in kɔni y'a jira k'a fɔ ko commission min n'u b'a wele ko i n'a fɔ commission bɛ sigi ka kalo lajɛ kuma ni kuma ni kalo bɛna jɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin don in n'o ye araba don ye ko Mali kurukara bɛɛ lajɛlen bi sun wa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sun ka baraji di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa ko faso jamana fasodenw bɛɛ wa ko faso kurukara bɛɛ n'o ye Maliba ye ko sun kɔni bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen la o bamananw ka kuma don ko fɛn bilaman mana maa min fa ko n'i ye fulanbilentigi dɔ ye k'i jaabi tigɛ ko ye o de senfɛ an bɛ taa a bɛ fɔ min ma ko sécurité routière e ko an ka finitigiw minnu bɛ wele ko polisiw e ko ma wulikajɔba dɔ kɛ wa nin wulikajɔ in kɔni kɛra le 14 précisément février 2026 ka daminɛ kalo min tɛmɛna n'o ye janvier kalo tile 30 o tile 31 ka n'a bila le 14 janvier et plutôt février ko wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin an ka pont 3 min bɛ Bamakɔ kɔnɔ ma pont ninnu yɔrɔ dɔ de bɛ yen bolifɛn fitininw man ka boli o fɛ mais an ka bolifɛn fitininw tigi n'o ye an ka mototigiw ye an kɔni an ko sira ninnu ka dɔgɔ an na koyi an bɛ boli mobiliba siraw kan hali n'a sɔrɔ kuma bɛɛ ni accident kɛra i bɛ taa sɔrɔ an de jo tɛ k'a la wa i bɛ taa sɔrɔ an de fana ni tɛ bɔ a la mais o bɛɛ la an t'a dabila koyi n'a an da ma ci an tɛ sira ye n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ moto 80 hakɛ kɔni ye moto min ni polisiw kɔni y'u fara ɲɔgɔn kan ka t'u bila polisiw ka moto kaso la n'u b'a wele ko fourrière n'i ye ta k'a lajɛ nin wulikajɔ nin baara nin kɔni k'a kɛra semaine 2 de kɔnɔ koyi wa jirala fana k'a fɔ ko ni mototigi ninnu ko minɛna de ko parce que k'u tɛ ka sira a ba kanu ka labato siraba sariyaw k'o labato u kan ka taa sira min fɛ o tɛ ka taa o sira fɛ bamananw ko ka kuma na ko n'i y'a mɛn ko an ka taa ko o laban ye boli ye n'i y'a mɛn k'an ka taa kulu yɔrɔ la ko kunta de jara an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ fasodenw ye laɲini min kɛ
no de ko ka statut min na fama ko statut général de fonctionnaire ko koni ko jetamina ka akola ka ako sɛgɛsɛgɛ ka ko fɛsɛfɛsɛ wa ka kunnafoni ɲɛnamaw di ka maaw former ko ɲuman ka maaw bilasira ko ɲuman ka yɛlɛma don baaraw kɛcogo la ka baaraw lataa ɲɛ cogoya min na jamana bɛ se ka lafiya cogo min na a ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana bɛ se ka développer cogo min na jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ko ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ an ka nin statut ba in kɔnɔ o de la jamana maraba kɔni jamanadenw ka laɲini ale y'o sigi sen kan koyi a ye bolonɔbila kɛ ni papiya ba in na sa k'a jira k'a fɔ ko désormais fɛnw dɔ bɛ yen siraw dɔ bɛ yen sariyaw dɔ bɛ yen an ka jamana denw minnu bɛ baara kɛ fonction publique la jamana tɔgɔ la olu bɛ tɛmɛ sira min fɛ min y'a ɲuman ye o de ye ka baara kɛ jɛlenya ni hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ koyi sinon n'i m'o kɛ n ka cɛw b'i bɔgɔbɔgɔ i bɛ taa fara privé baarakɛlaw kan n'i y'a ko ta k'a lajɛ fasoba maliba ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ale n'a ka cɛdenw kɔni depuis u nana fanga na yɛlɛma o yɛlɛma baara o baara cɛsiri o cɛsiri ko o b'a la su ani tile bɛ se ka to jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa jamana yɛrɛ ka sɔrɔ o bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ kɛ a nafala ye wa a bɛ kɛ ka jamanadenw ko o don sira ɲuman fɛ sira jɛlen na maa o maa bɛ yen ko a somɔgɔw kɔni n'u tora a sera n'a sigi kɔni tɛ min na o de n'a ye sira ya jaabi tigɛ ko ye o de la n'i ye ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛma ka ɲɛsin ɲɛnaminifɛnw minni ma u kɔni ye tɔn 43 jate o taara tasuma wul'o la Dio gare la précisément wa nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra don jumɛn o ye don ye don min ni u b'a wele ko le 16 février 2026 o tɛ kunna sinɛ sa wa ko u ye nin wulikajɔ ni baara in kɛ ko a kɛra de sabula nin fɛn ninnu n'u ma tunu fewu ka bɔ dugukolo kan maninfin jugu dɔ bɛ yen nɔ sisan n'o ye ɲɛnamini taalaw ye ɲɛnaminifɛn taalaw ye olu bɛ tila ka taa o ɲini k'u wagabɔ k'u ta o de kama o tɛ don bɔgɔw jukɔrɔ koyi o tɛ fili koyi o bɛ tasuma bɛ k'u la k'u jeni de n'aw ma taa sisi kunbɛn k'aw yɛrɛ dɔrɔkɛ kɔni ma da la n'o b'o sɔrɔ o de senfɛ n'i ye ta k'a lajɛ nin fɛn ninnu minnu jeninen filɛ nin a fanba kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko le produit pharmaceutique o tɛ fɛn ye fɛn min ni o bɛ kɛ sababu ye a n'a fɔ Afirikisɛlama ani a produit wɛrɛlama o ye fɛn ye fɛn min ni adamadenw b'a a kunu u b'a injecter u yɛrɛ la walasa ka se ka bɔ o cogoya la n'a fɔ a ma ko ɲɛnamini k'u ɲɛnamini walasa ka denmisɛnninw lakana ka denmisɛnninw bilasira ka denmisɛnninw kisi kojugu ma ni wulikajɔ ni baara in kɔni kɛra an ka précisément centre min ka baara ɲɛsinnen bɛ i n'a fɔ fɛnjugu ka kɛlɛ ma n'u b'a wele précisément ko l'office central de stupéfiants voilà OCS OCS n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ taa ONUCAW fɛ yen nɔ n'an taara ONUCAW fɛ sisan an hakili bɛ jigin cɛba min ma sa o de ye Macky Sall ye ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ k'a di Basiru Jahar Jumayi Fayi o tɛ maa min nana kɔfɛ sa wa Sénégal ɲɛmaa la k'a ɲini a fɛ ka a ka ale dɛmɛ ale b'a fɛ ka kɛ Nations Unies maaw ka secrétaire général ye n'o ye u ka ɲɛmaayaso i y'a ko ta k'a lajɛ Nations Unies kɔni maa min bɛ yen sa n'o ye Antonio Guterres ye ale kɔni ka mandat a bɛna ban Macky Sall ale b'a fɛ ka taa a nɔra bila o de senfɛ a y'a ɲini Union africaine fɛ ka ɲini farafinna jamanaw fɛ u ka ɲɛmaaw fɛ k'u ale dama koyi k'ale b'a fɛ ka kɛ ONU ɲɛmaaba ye Basiru Jahar Jumayi Fayi ale kɔni y'a ka papier n'o y'a ka lettre ye k'o sɔrɔ k'o kalan k'a faamu ɲɔgɔn yew ni baaraw kɔni bɛ sen na Sénégal gouvernement fɛ min bɛ se k'a to Macky Sall ka laɲini bɛ se ka dɔ b'a la cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ cogo ɲuman min na a bɛ se ka lafiya sɔrɔ lafiya cogo ɲuman min na walasa farafinna u ka hɔrɔnya u ka danbe u ka ko bɛɛ ka segin u ma Macky Sall kɔni ko laɲini bɛ ka kɛ a fɛ o la n'i y'a ko ta k'a lajɛ dɔw ko Macky Sall kɔni ni maa min bɛ ɲɔgɔn na sa ko o de ye farafin muso fana ye muso in kɔni k'a kun bɛ vice secrétaire général la a mɛnna wa Macky Sall dɔw ko Faransi ka pion de don koyi ko Faransi ka ciden de don koyi ko Faransi bɛna bila de ka farafin jamanaw kɔni k'u bolo tɔlɔmi k'o di Faransi ma nin bɛɛ lajɛlen ye kuma minnu n'an bɛ k'u sɔrɔ siraw minnu ni an tɛ se ka a fɔ k'a danganaya k'a jira k'a fɔ ko nin de ko don mais tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɔrɔn Macky Sall kɔni ye candidat ye
okoni o yoro koni ye chen la kikado ni ago ta la de faso ba maliba anga wuli ga jona nga bara kuni nyashilendo mbise ka to anga jamana mbise ka ke horonye aka horonya ka dafa ka aka lafiya ka dama mali kono mali koka kuna fonu mun sorla an fe wenye yanni anga kuma blambe fulla sanga demebawma Fatuma Nyan Batuli Binta Nyan uni uka grupu jama benu walo ko tulisi grupo achena muso ademsen na makoro ka befo wal nyumando ye electronic mamu tarawle ka fo ka wal nyumando anga ambana do fana be walo ko garbele tarawle ale fana nga partner do ale ko ni nani jie sungolo na mafia ni ni le murji duma bayna ni dabel duma bay soro ani ji de tamare soro ta ki fa wala mafia na o yesun jale wi yaba alaje anga wuli ga jona nga baran ngoni abi danya groupe lumière sere ba kono fonu mon fa nyonga dama yeni nda fo chogo nyana uye groupe lumière ka baray on na rama sawara musala ture ka bamuna kan korboro kan o nyamene nyona je pense que famille nyona soro la wa anka fana mani koy faru tu jolente ten ko sebe faru tu chugala mambo fo ko wal nyona kamenal sona machine dal mbache ke kono fonu jele ambo fa nyonka amba dawma cero dawto ko me camera la musala ture kuma bara ko mbulu ciao ciao aya kamena losana machine kuna foni wala kanaka. Salam alaikum, c'est moi princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako che ani muso demsen groupe Lumière TV Audi Adai Anyamoroba oye tonton Amadou Salatouré. Malide nuyo anga bentele ma anga mbolo di nyogoma kan faso malibo nogola koraya akili koraya manga kejawili koraya mana kejawili demiseni akili mani bolaji antigi ban famino kani olukera faso chibagaye tu oba musira an demisa untigi biche komiti fo komiti ye chen kono an bigo be dani ye bi anga malibe kono Europe Malion Lumière TV maukungambora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunganko ko bafa be dugu ngola ni be malma ne dableni ne en diciel an nana ka dableni glam sungolo nyagora la mogom mogobala dableni be 100% naturel nga idée mba yelamaleno produit fo itala dableni dum fle anafa gabo ab dableni na ma mulo produit fo itala dableni dum fle anafa te fo gaba akay mogo jolima akay kerma abe fen chaman ke mogo la sisa comme am donner sungalo fe ni suna ibiga sun tigana lafiya kono produit fo itala anga idée ba yelamaleno a nyamaku be a zirabe fen chama produit fo itala mume mogo ka foko kolose mokom idanga bla sumala abana biga suntiga sera iba taga mi lafiya ko an soro be balabu kolin di savoir kerefe ni mogo mago bala abisoro mal fantan nan be abisoro dépôt la Mali commune bela am table dépositaire bolo nimbo wala ibe woleli ke numéro la téléphone sera mouye 77 45 20 35 nyo wole dron wala me livraison ge kabla gata absoro yorobe nyama kube a tomimbe tamare fanabe nyama mi fo itala 100% naturel ama yini fe anna magobala aba marajila wala sunati wala aba commando ndron ama glan saniala kata dama 100% naturel. Almakeu balmamso electromina de jorobi aula o bana peu walma sokono minau misiri kono minau studio minau salle de conférence minau fokata se bafu minau ma mogo kelempe soro kelempe hate fune dumasi
chez Mamoutou Traoré yele électronique afla ni nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma o ma be ki ba fe galon bonda ot manasa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré kayorola ni ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛn kulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimasi ot manasa am bele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré kayoro segre yele électronique hatɛ